Jeliga. Jeliga bolo. Naam. Ala to. Ni yaye an bɛ kɛ e musalaga. An kɔrɔkɛ kama don. N'o tɛ an tɛ ɲɔgɔn na si musalaga. E seriba de. I maraka go. Ne ma. I kɔrɔkɛ ka baro kɔnɔna la I maraka go. Wallahi ne kun tɛ ne kɔrɔkɛ muso ye. Ne tun bɛ tɛgɛ da e ɲɛ kan f'i k'a faamu. K'ale bugɔ. I sigilen tɛ fɛn fɛn o bɛɛ bɛ bɔ a la. N'Ala sɔnna ma n'i cɛ nana n b'a bɛɛ ɲɛfɔ a ɲɛna. O de b'i kɔnɔ o. An ka du tilan tɛ i si mɛ so fɔlɔ. Wa n'Ala sɔnna nin du kelen a tɛ fara. Ciao. Ni kilali n'a bɛ kɛ nin ɲɛ in kan ne b'a dɔn wɔyɔ tɛna bɔ a ko la. O ye tiɲɛ yɛrɛ. Nin ko in. N ka dɔn sira tila cogo la. O ɲana. Sira tila cogo la yɛrɛ. O ɲana yɛrɛ. Nka i k'i jija siɲɛ wɛrɛ an ka se ka caman sɔrɔ. O tɛ baasi ye. Siɲɛ wɛrɛ an bɛ caman de sɔrɔ. A ka kɛ ten. A bɛ ɲa. Ok a ka ɲa. I ko ne yɛrɛ ma ɲina fɛn dɔ kɔ sa kɛ. An ye nin tila cogo min na nin siɲɛ wɛrɛ t'a la. Ka di ne ye n'a ma ɲɛ an b'a tila an ka dɔɔnin bila kɛrɛfɛ. Bilankɔrɔ ɲɛ tɛ guwan. O ye tiɲɛ ye. Ne bɛ sira ɲini. Ne fɛ n ka bɛna n sigi sa kɛ. A to n ka taa. Sigi sɛ kɔmuso kana to d'a ma n k'o dun. A to n ka taa. Ka taa. E tun b'a fɔ k'an bɛ taa Salifu fɛ yen de. Salifu fɛ yan. Ne ɲinɛ n'o kɔ. I fɛnɛ sa. Hakili ko. E kɔni e ma taa yɔrɔ si fɔlɔ hakili cira. A bɛ kɛ cogo di? An ka taa Salifu fɛ yen. An ka taa. Bari bamanan dalakan o y'a faden ye. O ye tiɲɛ ye. E de ko k'an ka taa. O ye tiɲɛ ye. An bɛ taa de. Musokolo. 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 Naamu. An bɛna taa. O y'a tatɔ yan. Tile filɛ n'a ka don ka bɔ caya mɛ dɛ. Aw muso ka ko kɔni. Aw b'a bɛɛ bila kɔrɔ la. A bɛ kɛ cogo di? An bɛ taa ba Salifu fɛ yen. Kɔkɛ ne yɛrɛ kun mago b'e la o. O ka di wa? Awɔ. E ka bila ɲɛ. N bɛ bila ɲɛ. An ka kɛ ten. N bɛna. Muso ni ka ci tɛ ban. Kɔkɛ ni mɔgɔ gɛlɛnba de tun b'i la. Mun kɛra? Ayi i dɔgɔnin ka ko de don. Ni dɔgɔmuso ye mun kɛ tuguni? Ayi a ma fosi kɛ. Masuru. N bɛna wuli a yɛrɛ k'a si. Na. Aw muso ninnu ka ko yɔrɔ ko ɲagami tɛ ban. Ayi kojugu tɛ sa. An tilen kɔrɔ. Masuru a ɲɛfɔ an ɲɛna. Ayisa ɲagaya fa ɲɛna sa. Ayi ka fa ye sa. E bɛ ne bɛ maloya k'a fa ɲɛna. Kojugu tɛ. N'aw tɛ kuma t'a to ne ka taa. Ayi an bɛna f'i ye sa. Kojugu tɛ. U ka jamajɛ dɔ de bɛ ka kɛ. Fini dɔ de bolo ne ko bɛɛ k'a tigɛ. A bɛ ka maloya k'o de f'i ɲɛna. O ye maloya la ko ye wa? Aw bɛna fini tigɛ o sera maloya la wa? Ni ne m'a sa ye jɔn de b'a sa ye? A t'aw yɛrɛ bonya. N ka bilankɔrɔ min b'i bolo a b'a ta o la a ka fini tigɛ. Awɔ n y'a mɛn. Ne bɛ na fɔlɔ. Awɔ. I ni ce. Tangara ni ka fiɲɛ minɛ yɔrɔ ye kɛ. A bɛ kɛ cogo di? Di wula tile jiginna n bɛ bɔ k'an sigi kɛnɛma. Ja lafiyalen don yɛrɛ de. Kɔri baasi t'a la? An bɛ Ala tanu. A bɛ n fɛ a ka di kɔni. Tangara juguman tɛ. Nka juguman dɔ hɔn. O fana fɔ a ka da kan. Baasi tɛ. M'aw lamɛn. Tangara. An y'an tɛgɛ sin yɔrɔ min. Tile ma bɔ ye dɛ. I denmuso Jelika. Awɔ. A yɛlɛmana. A kɛlen don k'an ka du kɔnɔya kalaya sisan bagi. O ye tiɲɛ ye dɛ. An t'a dɔn fɛn o fɛn donn'a kan. Ni maa si de tɛ ka bɛn. Ne ka Jelika. Awɔ. Kosɛbɛ. Ayi. A tɛ sɔn.
mina min fɔ an ɲɛna aw y'a yɛrɛ kɛ cɛ yan Jelika ma bɔ n'o ye ne fɛ yan dɛ a tagalen aw fɛ a y'o de dege hali n'a y'o dogo ye ne bɛ ɲɛ tɛ maa la ye min bɛ kɛlɛ kɛ ɲɛ bɛ a ban bɛ fɛn bɛɛ ma hali baara Jelika tɛ sɔn baara ma ɲani faamu a y'a tulo dayɛlɛ a kan ka kumakan lamɛn a ye taa ni dɛsɛra ka Jelika mara min don Jelika la a ye t'o don a la ka dugu n'a y'a ko k'a la a ye bɛn a la ye a y'a faamu ne a bɛ se ne fɛ yan a kana se ni Jelika ko kuma wɛrɛ ye a y'a faamu a y'a faamu Tangara n y'a d'a ma o de kama an y'a faamu an bɛ sira ɲini dɔgɔ an ka taa ayiwa o tulo sɔmilen kɔni suba ye ka hɛrɛ fɔ awɔ Tangara n y'a faamu k'an b'o la bi ma ya n taara Kangari da i fa ye mun ko la de sabula i tacogo tɛ k'a ɲɛ diya sisan furu kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ de nka halisa an bɛ min ɲini i ka sabali k'i bolo da i dusu la i y'a mɛn i cɛ don ayi a mana fɔlɔ a mana fɔlɔ n'a nana i bɛ kuma i y'a mɛn Kaja fɛn min ka kuma in i ma fɛn fɔ ni tiɲɛ tɛ ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na dɛ nin tɛ taa ni farali kɔni tɛ Galo n falo ko kuma fɔra yan Jelika kɛ wallahi Jelika denni tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma kisɛ kelen ye an bɛ nin to yen de koyi a nana sɔrɔ an ka furu kɔnɔ wa a bɛ taa k'an to an ka furu kɔnɔ mun ka gɛlɛn anw de ka ɲɔgɔn faamuya o de ka gɛlɛn n'o tɛ a seko foyi t'anw ta la n'i ko ten tɔ n y'a mɛn baasi t'a la kɔkɛ Jelika kɔrɔ baasi t'i la o y'a fila de kelen ya kɔkɛ n'i ma wuli k'i jɔ Sonja b'i nɛgɛ ka ne faga du in kɔnɔ Jelika ko Sonja wa Sonja i dɔgɔninw n'olu tɛ n kan u muso bɛ n kan bi fo ka t'o kuma ɲɛfɔ ne fakɛ ɲɛna Jelika ne bɛ dumuni kɔnɔ n'a bɛ dumuni kɔnɔ du kelen de kɔni nka nin tɛ baasi ye e ka taa ka so mankan min bɛna kɛ du in kɔnɔ n tɛ fɛ a ka kɛ ɲɛna fu bɛ siri nin ko in bɛɛ dan na bi n'a y'a sɔrɔ ne tile kelen delila ka ɲɛ tana kɛ ninnu kelen muso ye o bɛ fɔ ne ye bi kɔkɛ i ma ne furu nin kama dɛ i ye ne furu k'i bɛ ne don ne sagona daw de fɛ an ma bɛn nin kan dɛ Yɛrɛwolo e k'i bolo da i dusu kan ne kan ka min kɛ na ne de b'o dɔn ne sakuma tɛmɛna n kan o a tɛ fɔ Seribaw kɔ a tɛ fɔ ale kɔ ba n'i ka kuma man ca o nka Seriba bila kur e ka taa ne bɛna min kɛ ne b'o dɔn n kɔni bɛ min dɔn kuma i dɔgɔkɛw fɛ sinon ne bɛ n ka minɛ cɛ ne bɛ taa n ka so a ma s'o la a ma s'o la y'a mɛn o bɛ fɛɛrɛ k'a la nin tɛ koba ye k'a fɔ ko bɛ minɛ cɛ kun bɔ y'a mɛn e ka taa e y'i Kangari da ne ye kaban o de tun ye gɛlɛman ye a tɔ kɛli o bɛ ne de ma taa n'i taara kana kuma mɔgɔ si fɛ taa i mago bɛ se fini minnu ma su in na i k'olu ta ne taara du kɔnɔ ne bɛna mankan min kɛ ne de b'a dɔn taa i tɛ n ka fini ta ka taa n'a ye dɛ a bila ne filɛ nin o ta ka taa n'a ye kana foyi fɔ y'a mɛn
Ngoro. Dogo. Adungara cogo. Bune temena irin jilika nyoki. Ngoro. Jilika te mo bunya. Wa jilika te gasi ko do. Wa ti so fus mo. Nye wala de. Jilika mo ko mbulu bali. Medala. Nan ko gere te ka blani ko. No. Isabali. Sabali te wariya e boy. Wa sabali te jito. Ne bina si tangarama. Kata kuma. Aka kuma jilika. Ga isabali. Ya mewa. Ngoro ni goti. Nyame ne be sabali. Ya fo fe ne ga kuma ni jilika. No te ambe mani ni kangande. Famuna. Me saga inda ya kuru kola. Awo. Kulu de. Kogelera. Muso mana kelen ni fila bɔ du kɔnɔ ka ban. Maa si du de tɛ da. Avec tu vois. Anta segala fiye ko anga soro ka taso. An sigala shi. Ah, Suna an sigara re. ko se ke. Wa. Akira segala ko. Sirba. Chede ni sagare. Chede be nyani. Ibi nyani min do. O chana dere. Awa era ka du bilama. Sirki. Sirba. O keme kene kamana gan ko sebe. Sirba chogori. An korage musu. Aken me kanga du ko nay kala di. Law. Korage musu. Here ba. Min dona ko sana ori ta. Ko sebe. Sirba. Ne ko ne mi finyina. Ay chogo nyino la de. Ni muso ko ka be duci. Abake boko. Wane sirame fen kelen mi. Oye odi. Nga ni ala sunama. Ya fo chogo mina. Mina hagli to ala ko sebe. Sirba. Agi jija chogo bela. Ay feragula. Ni yere ta la jega dota tiza. Sirba ka dota. Ma jatimna. Aywa. Eko autan chogo ta anna sirang sa. Ko ke la sira. Abake chogo yi. Anga do wasira la siri. Anga do wasira la. Mbora sansa ka seri bani aw korge muso soro kuma na. I ka ni mbiri kuma fure mutala ka teme u ɲɔgɔn cɛla la. U ka kuma yɛrɛ la ɲɔgɔn ka yɛrɛ. O kuma na fɛ mun de ko b'a kɔnɔ. O tɛna ɲɛ dɛ. N'aw ma fɛɛrɛ kɛ ka kuma aw balimakɛ fɛ. A n'aw cɛla ka nɔgɔn. Nka a n'aw cɛla dun. O tɛna kolokolo a la dɛ. N'i y'a mɛn ko tɛ cɛ kɔnɔba tɔɔrɔ. N'i y'a bɔ a furu la. O b'a tɔɔrɔ dɛ. Ayiwa. Ne bɛ mun fɔ aw ɲɛna o y'o ye. N y'a faamu. N bɛna kuma. Jelika. Kage. Non. Ama juguya. O tɛ baasi ye. N nana I ka kuma I dɔgɔkɛ musow de fɛ. Cogo di tan? N nabali u bɛ ka sigi nege bɔ n na. U bɛ fɛ k'u ɲɛ tana de kɛ n ye. Hali o don na. U ye to tobi. N'o y'o to barama ko k'o ma jɛ.
jɔn kelen y'o fɔ k'a jage u fila bɛɛ ka tila ka yɔrɔ furan ko o yɔrɔ ɲama ma cɛ ka ɲa ko yɛrɛ ma furan ka jan yɛrɛ Jelika ne ko nin ko in daminɛna ka wagati jumɛn a bɛ dɔɔnin bɔ ne jigir'i la dɛ Jelika ne jigir'i la dɛ e ko bi ne ye mɔgɔ min ye ne da ka girin ni kuma ma gan ne la ne t'a fɔ i da ka girin Jelika n bɛ min f'i ɲɛna i nakun tɛ ninnu ka baara ye dɛ i tulo bɛ na n'u bila baara min na n'i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ n'i tɛ se ka min kɛ kana kɛ ninnu bɛɛ ye kalo 2 de kɛ u nalen ka sɔrɔ u ma baara kɛ olu ye jaw f'e bɛ k'olu dɛmɛ baara la n y'a faamuya mɔgɔ yɛrɛ bɛ tobili kɛ cogo di k'i bɛ dɛsɛ k'o minɛ ko o don ye ne bila a la ka n'i yɛrɛ don k'o la dɛ i tulo bɛ na n y'a faamuya ɔhɔ ne bɛ fɛn min fɔ est ce que ni ɲɛgoya tɛ ninnu na nin ka jugu ni ɲɛgoya ye nka ne kɔni bɛ min f'i ye ni min kɛr'i la o fɔ n ye yanni o ko ka taa k'a bolo da an ka fɛɛrɛ ko la joona baasi tɛ n'i donna an ka so kɔnɔ dilan sen b'a fɛ kunun ne ye basi dun n y'a tɔ sigi yen nɔ i b'a ta ka sukaro dɔɔni k'a la ni ka na n'a ye o bɛ diya n ye kojugu a kɛ i n'a fɔ o kɛra kɔkɛ Jelika e kɔkɛ o don na i bu nana ni nɔnɔ kumu min ye ka na n'o ye k'o fara a kan o k'a la ka na o b'a ja ni ne ma wuli k'an jɔ nin ye ne ka du kɛtɔ ye batɛmɛsira de kɔɲɔmuso dabali ko ni siri ka d'a kun a dan ye nin ye kɔkɛ a gɛlɛyara dɛ an ko kɔɲɔmuso a tɛ sɔn baara ma ale fitinin Kaja a y'i taa n'a ye dɔɔnin dɛ sabula denmisɛnnin de don Jelika ye maa farikolotigi de ye n'o tɛ Jelika ye den yɛrɛ de a y'i taa n'a ye dɔɔnin maa dɔ bɛ yen a tɛ se baara la o bɛ faamuya nka Jelika ta ye ban yɛrɛ yɛrɛ a t'a kɛ yɛrɛ de wa a bɛ taa da so kɔnɔ de i b'a wele ka dɛsɛ a tɛ kuma o kɛ o fana ne ma fila fɔ aw ye koyi ne ko de aw ka taa n'a ye dɔɔnin i y'a mɛn wa n'i kɔrɔfɔ faamuya ale nana kɛ ka fɔlɔ aw y'a kɛ cogo min ni bɛɛ bonya kɛ Jelika ye nin waati min kɛ a kun b'o kɛ denmisɛnnin don a y'a nɛgɛ aw kɔrɔkɛ ka muso bɛ nin kɛra bo kunbɔlen ye dɛ cogo di tan a muso in de tɛ sɔn baara ma Jelika tɛ sɔn baara ma hali dɔɔni wagati dɔ la i bɛ yɛlɛbɔ kuma de fɔ woro tan min ye aw se du in kɔnɔ yan o woro tan kelen de y'a se yan wa a bɛ baara kɛ diyagoya hali n'a man d'a ye e kɔkɛ n k'e fɛnɛ ka teli kuma dɔ la dɛ ne ma f'i ye dɔwɛrɛ kama ne y'a f'i k'i la sɔmini bari sabula mɔgɔ la sɔmini o ye jinɛ ye baasi tɛ ni ko tɛ n y'a mɛn k'i yɛrɛ soli ka diyan fɔlɔ a tɛ sɔn baara ma o lagali kɛ ko dɛ bɛɛ bɛ baara kɛ Jelika e ɲɛ b'a la an kun ye ta in kɛ denmisɛnninya ye nka anw ɲɛ b'a la e ka kun ye a b'a la k'an tɔɔrɔ dɛ e tɛ sɔn baara ma hali dɔɔni Jelika e fɛnɛ ka sabali dɔɔni sa e n'anw bɛɛ ye kelen ye woro tan min ye se yan kɛ o woro tan kelen de y'anw fana se yan nɔ mun de b'e ban baara ma de e ka ja hali o don na ne ma bɔ ka yɔrɔ furan ka tila ka minɛ nɔgɔ ko
Jelika e ka yɔrɔ furanin wallahi i b'a fɔ ko i b'a ɲama de bɛ to yen ko i b'a fɔ ko fana yɛrɛ ma da yɔrɔ kan wa i ka na nɔgɔ ko i bɛ ala kale ko cɛ dɔ de nana don ka na minɛ nɔgɔ ko ni an taar'i wele ko karisa bɔ ka na an ka dumuni kɛ ayi an b'an sigi k'i kɔnɔ de i b'i sago ni dunga bɛɛ de kana ka sɔrɔ ka bɔ o kuma na o e nana sɔn bala ka kɛ tan anw bala ka i kɛ dujɔmuso de ye an ti dɔ ta dɛ kana na ka n'anw ka du fara dɛ Jelika an b'i deli segin i kɔ e yɛrɛ b'a dɔn e cɛ ka ko man di anw bɛ nin kuma minnu k'i kɔ tantɔ i mana n'a fɔ an ɲɛna sa a bɛna k'an ɲɛna ko an bɛ ka bagabaga i ma de deli lo y'a mɛn an b'i deli yɛrɛ de sabula e cɛ ka ko man di o de tun n y'a faamuya o kuma na a bɛ bɛnbɛn bɛɛ de la ne kɔ ni baasi tɛ ni cɛ nana n b'a lasa ma su in na nse somɔgɔw bɛɛ kɛnɛ o baasi tɛ nba yen i cɛ dun ne cɛ ya a bɔra a bɔra awɔ n k'ale tun ko wula nin na kaba ye to dun a y'a sigi i kɔnɔ e ma na de komi ne ka fali tun tununna ne tun taar'o ɲini a yɔrɔ man jan i tɛ Bakari fɛ yen dɛ i bɛ sɔn k'a sɔrɔ yen Bakari fɛ yen awɔ o tɛ baasi ye kana tɛ ka musoko dɔ ɲagami ye dɛ ayi komi an b'an ka cɛya ciw la n'i ko wala an b'an ka cɛ ci dɔ ɲɛnabɔ a kɛ cɛya cu ye dɛ n bɛ taa lajɛ Bakari fɛ yen awɔ nka n'a fɔra n kɔ yan ko n bɛ k'a ɲini o tɛ baasi ye awɔ ka wula hɛrɛ ami k'an fo o b'a mɛn cɛkɔrɔba wagati o wagati ni ne wulila ka s'i ma i b'a fɔ ko n dusu ka bon walima ko n kɛ terikɛ kow fɛ kosɛbɛ an musow bɔra ka kuma min fɔ an ye i y'a mɛn kɔni Seriba dɛ a fɔ k'a fɔ i muso ye min f'i ye kana fɔ kɔni an muso ye min fɔ o b'a yira ne na k'a fɔ k'e tɛ fɛn kalama kɔ heyi an kɔrɔkɛ muso nabali a tɛ ka sɔn baara ma o tɛ bɛn dɛ Seriba i sabali bolo da i dusu la maa bi ko dɔ ye i b'i pan o kunna ka maaya kɛ i y'a faamu wa anw fana musow tɛna u si ka baara kɛ ka di nin ma a k'o dun ten o tɛ se ka kɛ e ka sabali ne ye faamu i ka sabali an ka nin ko in to tan i y'a faamu an ka tɛmɛ n'an ka misi nɔgɔbɔ ye n'an ma nin ko ni hakili ta a bɛ kɛ tiɲɛni ye dɛ a bɛ kɛ balaw ye bolo tɛ balaw min kunbɛn dɛ i y'a mɛn wa sabali na an ka misi bugu nɔgɔ fara ɲɔgɔn kan an t'a daminɛ wɛrɛba kɔnɔ an ka daminɛ Awa i bɔra ɲɔgɔn na Jelika kɛ e mɛ n'an taara an ka cikɛyɔrɔ jamamayɔrɔ la Jelika b'i sigi a tɛ sɔn baara ma abada Jelika ka nin furu jɔrɔ bɛ ne la a jɔrɔ tɛ ale la a jɔrɔ bɛ ne la dɛ muso de tɛ yan ne ma k'a faso la ne taara yan fɛ a b'a kɛ kɛ o de la wa kuma ye cɛ ye dɛ ko den musomanni n'i ma baara kɛ i faso la n'i taara cɛlasigiyɔrɔ la i bɛ baara kɛ yen dɛ o de tun y'a fɔ ko baara kɛ faso la hakili ye jugu ye mɔgɔ ya ka sɔrɔ i jugu tɛ mɔgɔ ye ne ma k'a faso la ne taara cɛla la a b'a kɛ kɛ ne taara ɲɔgɔn ɲini i ka muso kɛ n cira a bolo bi ɲɛnɛma mɔgɔ tɛ dɔnkɔnɔmugu dun maloya kan koyi Kaja in ala cɛ sɔnna k'o kɛ amuna o kɔrɔ ko dama duguma suna can ye dɛ e yɛrɛ b'an burankɛ ka ko dɔn mɔgɔ min baga tama ka kɔrɔ jan k'an yɛlɛ n'o jeli kan i ɲɛ bɛ ne bɔtɔma
i tɛ ɲɛ bobu cɛli dɔ kɛ o cɛ yanni sɔgɔ dɔ la k'o yɛrɛ kɛ n'a ma nin kɛ tan tɔ n'a muso in nana fɔ a cɛ ɲɛna ko an tɛ k'a bila baara la o fɛnɛ n'a damana kuma dɔ koyi ne kɔni ne yɛrɛ kangari da kɔrɔkɛ o ka kangari da a ye ne yɛrɛ bolo k'a fɔ n ko ni muso in furula ka di an burankɛ ma n ko na dɔ b'a ka mankanw n'a ka kow la nka ne y'a jateminɛ k'a fɔ k'a dakan de y'a ta ye ne y'a dakan de koyi nka an t'a wele an ka taa jita la an ka kuma bila tan tɔ a wele an ka taa jita e k'a wele e k'a wele sa yala n k'a fura ye de sa ka wele bani Jelika tɛ yen wa naamu aw bɛ ka ne wele wa awɔ n'an ka taa jita e taara ko jita kuma sera a ye bila ɲɛmaaw sɔrɔ yen Yaro lemuru in ka di dɛ a den ka di yɛrɛ de sɔla ma ji ɲɛnama de sɔrɔ o ok ayiwa Woro ne bɛna fɔlɔ o tɛ baasi ye n y'a f'i ye cogo min i hakili to a la dɛ awɔ n y'a faamu Woro Jakura ok ni na kɛ awɔ i dɔgɔnin wulilen sisan ale kun sigilen bɛ yan a sigilen bɛ yan ale kan dɔw b'a da kɔnɔ mɔgɔ a bɛ mɔgɔ jigila misɛnya dɛ ko bamuso kɔrɔ min bɛ yen min jiginna kɔsa in na filanin na ko k'o d'ale ma ko ale bɛ fɛ k'o feere k'o k'a muso musaka ye ɲaga bamusonin a lajɛ ne kumana i b'a ko ne ka kuma ka ca n'an bɛɛ donna bagan feereli la ka d'a muso ma i mana fɛn min daminɛ i t'a dan yɔrɔ dɔn dɔ tɛna fɔ ko ka misi feere ka d'a ma yan seliba kelen b'a fɔ k'a ma deli ka muso su dalen de ni m'a lajɛ n'i yɛrɛ m'a lajɛ n'i m'a lajɛ a ma ɲi dɛ kuma tɛ se ka k'a fɛ yaya ka ko ma ɲi dɛ seliba ka ko ma ɲi fiyewu n'i kɔni y'a danni min kɔrɔ an ka komi a bolo bɛ bagan ninnu na ani an ka nin kelen d'a ma ne yɛrɛ de f'a ɲɛna ko nin ka k'a laban ye dɛ n ko ne nana ko n b'a kuma ɲɛfɛ ɲɛna i y'a faamu ni i ɲɛ nana kɛ fɔ fɛn ye ba in kɔ o kana na kɛ ko ye min fana cɛ man ɲi ko n b'a suda i la ne ko a ma k'a feere n k'a feere i y'a ye ni an ye nin fɛn sisan i b'a ye a bɛna mankan hakili min b'ale la ni hakili tun b'an na san b'a sɔrɔ an b'a dun bila an y'an ka baganko kɔni nɔgɔya a cɛ man ɲi dɛ i ka muso cɛ bɛ cogo di a bɛ yen a bɛ yen a bɛ ka du kɔnɔna faamu dɔɔnin awɔ a bɛ k'a faamu ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka ci dɔ fɔ e ye tulo b'i la an muso Jelika n ko a yɛrɛ a bɛ k'a don fugariyaninw na sisan dɛ a bɛ k'a da a tɛ ka baaraw kɛ n ko ni a ma fɛn n ko n bɛ dɔ fugari man di ye n ko n bɛ dɔ fara a kan dɛ Cɛkura o ye ni muso cɛ de ye n'a ye fɛn o fɛn kɛ e de bɛ se k'a bilasira n'a y'a kɛ fugariya ye ni dɔwɛrɛ ɲini ka na n'a ye a tɛna wuli k'i jɔ n y'o fɔ yɛrɛ n ko bolo min bɛ si don mɔgɔ la o bolo kelen b'a bɔ o b'a bɔ dɛ o ma bɛn a ma dɛ muso ninnu ka muso wɛrɛ ko o ye kabako de ye koyi y'u ka fari ka tasuma yɛrɛ de basi foyi t'a la i b'a ɲɛfɔ a yɛrɛ ɲɛna i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna o tɛ basi ye o y'aw cɛ ye ne kɔni da don yɔrɔ t'o la o tɛ basi ye n bɛna sɛ ninnu lajɛ n yɛrɛ bɛ fiɲɛ minɛ a dɔɔnin n bɛ fiɲɛ minɛ a dɔɔnin
bɛ yan sigi la cogo di ne bɛ yan sigi la cogo di n bɛ baaramusoya de la ni min ka di n ye n b'o kɛ wa ni min man di n ye n t'o kɛ wa ni ye min fɔ n cɛ ye a b'o de waleya tiɲɛ yɛrɛ la Jelika i lafiyara i bɛ i diya kɔni wa denmisɛnniya diya o de dɛ ni furula cɛ ma n'a tɛ ko b'i ta la bɛɛ ka hɛrɛ y'o ko Jelika jamalen bila ko i tɛ taa kɛ yan fɛ ayi ne tɛ ka jamalenya kɛ yan fɛ i dun ka taa kɛ n'o tɛ a bɛ kɛ mɔgɔ du kɔnɔ ma mankan yɛrɛ ne tɛ mankan na du kɔnɔ Jelika ne tɛ ka baara kɛ u bɛ ka baara kɛ koyi ninnu bɛɛ u ka kɔrɔ ni ne Jelika i ka dugawu kɛ n yɛrɛ n'Ala sɔnna ma n bɛna dugawu k'i ye n bɛ taa fɔlɔ Mburange. Agora cogo Komi shini aw kan ka soli ka bɔ. I tɛ ɲɔ suma ka diyan nɔ n y'a sɔn mugu na si bolo. ne de y'a f'i ye n ka maka taa wulada in na Ayi komi aw kan ka soli ka bɔ de. n'an bɛ soli ka bɔ ne tɛ se ka soli ka bɔ k'a bila i t'i yɛrɛ kɛ maa ye e furubali e b'a f'i cɛ ɲɛna ko ka ba feere i ma bɔ an ka baganw mara kuma kalama dɛ i tulo bɛ n na Ne m'o fɔ dɛ. e m'a fɔ ne de y'a fɔ wa i bɛ seriba ye ko o ko la e de don i mana joli ba ko n ka sa ka n den to a bolo jogo o jogo seriba y'a don a la nka n kɔni n bɛ min f'i ɲɛna a to dɛ n'i m'a to ni ne y'a to i kɔrɔ i kelen de b'a tiɲɛ. Mburange hakɛ to ne nin bɛɛ kun ye ɲɔko de a ka ɲi ni wulila sini wagati min na i b'a di yan nɔ. Yɛrɛwolo n ka lɔgɔsini fila bɛ kɔda la i tɛ ɲama ka kelen ta ka di yan e filɛ ko ne bilalen ka kɔɲɔ minɛ la ka nari yan o ma se kɛlɛ ma sa ne ma baara kɛ ni jɔnni b'a kɛ ne ye yan ni ko tɛ ɲɛna n'a t'i ka lɔgɔ tɔ o ye cɛ ye nka ne ma baara kɛ jɔn b'a kɛ ye n y'a mɛn n'i t'i ka lɔgɔ tɔ sabali sa i kɔrɔkɛ yɛrɛ na kuma sera n bɛna tɛrɛ o ka ji kalaya musokolo cɛkolo i saliya bɛ ka bonya sisan dɛ cɛkolo ko ni saliya bɛ ka bonya wa ni ma sabali an bɛna filanan ta ka di n kɔrɔ ma dɛ n y'a jateminɛ sisan nin waati ninnu na i saliya bɛ ka bonya dɔɔnin o dabila y'a mɛn n y'a kuma fɔ n kɔrɔ ye ko n ka a ɲɛf'i ye o y'a fɔ don na n y'a f'i ye yiri kɔrɔ cogo min ni ko bɔra ko in na a bɛ kɛ ne de ka kungo ye y'a dɔn ne de ye ko in bɛɛ ɲɛnabɔ i y'a mɛn i b'i timinandiya i y'a faamu dɔnniya de bɛ na fɔlɔ e de kɛra ne ka furu sababu ye ne ko min n b'o to yen nɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ i b'i timinandiya i y'a mɛn an bɛna fɔlɔ awɔ k'an sɔnni